An filɛbagaw foli ni tanuni bɛ ka taa aw kelen kelenna bɛɛ lajɛlen yɔrɔ kabi yan fɔ aw sigiyɔrɔ la ka da jira la k'a fɔ ko aw bɛ ka Mali kunnafoni point net TV de lajɛ nin wagati in na a kɛra fama ye nka an na ɲɔgɔn sɔrɔ ko kura ye tuguni barika d'a kan fama don nka an ɲinɛ kojugu tɛ bi an bɛ kɔfilɛ kɛnɛ na kɔfilɛ kɛnɛ n'an y'a ta k'a lajɛ a bɛ fɛn caman ko fɔ an ye an ka kununko tabiya kɔrɔw bɛ cogo min na bi tabiyaw bɛ cogo min na an bɛ se k'a da ɲɔgɔn ma wa kununko ta de ka ɲi wa bi ta de ka ɲi wa walima an b'a bɛɛ lajɛlen de da ɲɔgɔn ma ka taama n'a ye yalasa an ka hadamadenyaw bɛ se ka basigi cogo min na hadamadenya ka ɲa ka kɛ anw yɛrɛ sagola ye an bɛ se k'an ka lamɔw kɛ cogo min na lamara ka se ka ɲa an bolo ka kɛ ɲɛsigi ye don dɔ la o hukumu kɔnɔna na bi an wulila k'an taama kɔfilɛ kɛnɛ wulila k'i taama an taara se an ka maakɔrɔba dɔ ma ɔ maakɔrɔba min don Mali kɔnɔ Mali kɔkan bɛɛ lajɛlen b'a dɔn bari n ma deli k'a ye o bɛ se ka bɛn tiɲɛ ma nka n m'a tɔgɔ mɛn n tulo la wali kelen n m'a dɔnkilidakan mɛn o bɛ se ka kɛ ko kura ye i bolo bi an ni an ba Mariam Bagayogo bɛ ɲɔgɔn kɔrɔ ɔ ne tɛna dan nin yɔrɔ in na sa mɛ ne da ye mɛn tigida ye an bɛ kuma baranten la a fana min b'a kun n'a kan cɛ a b'a yɛrɛ fɔ an ye fɔlɔ an bɛ sɔrɔ ka baro daminɛ ne ba i ni ɲankuma nse hɛrɛ sira sokɔnɔnaw bɛɛ ka kɛnɛ denw bɛɛ ka kɛnɛ sotigiw bɛɛ di bɛɛ ka kɛnɛ kosɛbɛ ne ye Mariam Bagayogo ye ka bɔ Kolokani ka wolo Kolokani ka mɔ Kolokani nka bi n bɛ Bamakɔ yan. Ayiwa o diyara an ye kosɛbɛ ba Mariam an wulila ka se ma bi juguman tɛ an bɛ fɛ ka an ka siniɲɛsigiw dɔn bari n'i y'a mɛn denmisɛnnin bi denmisɛnnin sini mabakɔrɔ de don ɔ sini mabakɔrɔ in o de bɛ se ka kɛ sini dilanbaga ye ɔ n'a ma ɲɛ ko aw ye dɔ kɛ anw fana kan ka se ka dɔ de dilan aw y'a dilan anw ye cogo min na nka an tɛ se k'a dɔn cogoya si la f'an ka gɛrɛ aw la k'a dɔn cogo min na an kan ka se k'an ka hadamadenya dilan o hukumu de kɔnɔ bi an wulila ka se ma an bɛ fɛ an n'i ka jɛ ka baro kɛ ɔ kununko tabiya kɔrɔw ani bi taw danfara jumɛn b'u ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la kununko denmuso maracogo bamanan ani bi danfara jumɛn b'u cɛ bari n'i ye a ta k'a lajɛ bamananw bara maracogo dɔ bɛ denmuso la dɔgɔnɔw fɛ yen maracogo dɔ b'a la siya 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 siyaw la a bɛ ten duguw la a bɛ ten o tuma na an bɛ fɛ k'a dɔn a kow bɛ cogo di nka yanni an ka s'o ma Mariam Bagayogo i dɔnnen don nka hali sisan ne b'a fɛ ka n ba sɛgɛn kuma la dɔɔnin ne ba i kɔni dɔnnen don dɛ nka Mariam Bagayogo bɛ baara jumɛn kɛ ne bɛ dɔnkili de da kabini ne denmisɛnnin ma kabini n tɛ bɛrɛ dɔn ne bɛ dɔnkili de da kabi mɔgɔw t'a jate fo mɔgɔw nana a jate ne bɛ dɔnkili de da fo ka na bila bi la alihamudulilayi n bɛ dɔnkili kelen kan ne ba o dɔnkilida sɔrɔla cogo di dɔnkilida a kɛra komi dakan bari n fa ale tun bɛ kalimu da misiri la karamɔgɔw nɔfɛ alimamiw nɔfɛ ka taa misiri la a bɛ kalimu da ka segin n'u ye ɔ nka o y'a sɔrɔ ne ka dɔgɔ ɔ ne kɛlen ye fɛn ye ne yɛrɛ kɔni ala ya dɔnkili kanu don n na kabini n da ma jɛ fo mɔgɔw bɛ kabakoya n na ɔ ka na bila fo waati in na sa aa dɔnkili ko a kɛra ne yɛrɛ bolo dakan ye ne ba dɔnkilida in kɔnɔna na i ma degun sɔrɔ a kɔnɔ a daminɛ ni bi cɛ ya dɔnkilida degun tɛ se ka fɔ ka ban dɛ n'i kɛra dɔnkilidala kɔni ye i bɛ kɛ sabalibaa ye i bɛ kɛ tulogeren ye ka i dabɔ kuma bɛɛ rɔ. I t'i kɔfilɛ. N'i y'i kɔfilɛ, i bɛ dɔnkilida dabila. N'i y'a bɛɛ jaabi, i bɛ dɔnkilida dabila. Ɔ, i de bɛ i ɲɛ tugu olu kan ka tɛmɛ n'i ka baara ye. Ala b'a ɲa ka d'i ma. Baara in kɔnɔna na, lafiya da jumɛn sɔrɔla la? A ye hɛrɛ jumɛn lase i ma? Baara in kɔnɔ, a ye hɛrɛ caman se n ma. Baara in kɔnɔ, a y'a to n ye n faw ni n baw ta k'u dasirimɛ d'u ma fo ka taa s'u bɛɛ ka don laban ma. Ala barika la, a bɛɛ lajɛlen, u bintanya don min, a bɛɛ ye dugawu kɛ n ye. N bɛ Ala fo k'a barika da o la. Ayiwa ne ba, sisan ne b'a fɛ, yanni an ka don an ka sujet yɛrɛ kɔnɔ, i k'i i kan fili ka mɔgɔw hakili lajigin k'u bɛ Bɛlɛdugu mara min dɔn, ko an n'o kelen de bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ, ko kɔrɔ n'a ta o ta. Bamananw ko ten ko foronto bɔrɛ kongo kongo ko tɛ ta bɛ sɔrɔ a la. O bɛ sɔrɔ a la. Bisimila. Ciwara yo, naani yɔrɔ in kɔrɔbɔ, foro kɛra bɛɛli bɔ ye, naani yɔrɔ kɔrɔbɔ ko ye. Ciwara yo, naani yɔrɔ in kɔrɔbɔ, foro kɛra bɛɛli bɔ ye, naani yɔrɔ kɔrɔbɔ ko ye. Tomina mana, an ka maakɔrɔlu wele. Woro kuma mana, an ka maakɔrɔlu wele. Dugutigi bulon kuma ma se, an ka maakɔrɔlu wele. Faama kuma ma se, an ka maakɔrɔlu wele. Barobala kuma ma se, an ka maakɔrɔlu wele. Npogotigi furuko kuma ma se, an ka maakɔrɔlu wele. Nka foroba kɔrɔbɔ ma se, cɛmisɛnw ka wele. Ciwara yo, naani yɔrɔ in kɔrɔbɔ, foro kɛra bɛɛli bɔ ye, naani yɔrɔ kɔrɔbɔ ko ye. Nanta yo, ne tɛna nantankolo wele. Kamalenkɔrɔ fadenkɛ Sako yo, ne tɛna yɔrɔ sekolo wele. Faden kolo senna sabara yo, ne tɛna dusukundasi wele. Foro lɔjɔ serele yo, fangasa Ala kɔnɔ guano sɔnkɔrɔ. Ciwara yo, naani yɔrɔ in kɔrɔbɔ, foro kɛra bɛɛli bɔ ye, naani yɔrɔ kɔrɔbɔ ko ye. A diyara kojugu. Ne ba, nin dɔnkili in, a bɛ da kun dɔ de la wa, tari kelen dɔnkili in ka di dɔrɔn a bɛ da ten? Dɔnkili in bɛ da kun dɔ de la. Denkɛnin o denkɛnin, k'e de kɛra dɔkɛla ye, baara suguya o suguya, k'e de b'o kɛ ka ɲa, i yɔrɔ ciyɔrɔ ye, i yɔrɔ magoɲala ye, i b'i yɛrɛ ɲa ka maa wɛrɛw ta. Maa o maa bɛ i yɛrɛ ta ka maa wɛrɛ ta, ciwara bɛ da o tigiw ye. Ciwara ye dusutigi baara ye. Awɔ, dusukolotigiw ta don. Ayiwa cameraman, ciwara na da e fana ye wa? Maabaw don dɛ, Modibo Caw, olu ye maabaw ye dɛ. Ayiwa, n'an k'a to tan, n'o tɛ ne ba bɛna yɛlɛma. Maabaw don dɛ, o y'an karamɔgɔlakaw ye, naamu. Sisan an bɛ don an ka baro kɔnɔ. Kununko, denmuso maracogo, k'a ta depuis an cinin na fo ka taa sa furudon ma, o tun bɛ kɛ cogo di bamanan? Fɔlɔ, ni denmusonin kun bangera, y'a dɔn, kabini Ala yɛrɛ y'a muso da don min na, an wele cogo o b'a jira, a fɔra k'an k'an muɲu, ko muso da muso nana tɔgɔ ye, k'an bonya, k'an karama, k'an ka sabali. Sabalibaa ta de ye diɲɛ ye, sabalibaa ta ye kiyama ye. Muso wele o cogo rɔ, kabini den fɔlɔ denmusonin n'a bangera ka se hakɛnin dɔ la, ba b'a dege. namugu susu la. Ɔ bi sɔrɔ a bɛ fɔ ko karisina, ni hali den kɛra i bolo cogo dɔrɔn k'a man kɛnɛ, u taara n'a ye furabɔla fɛ, furabɔla b'a fɔ ayiwa, nin kɔni, ni Ala sɔnna ma, an b'a deli Ala fɛ, nin b'i la namugu susu. Ɔ o ye denmusomanin de ko ye. Ɔ a mana dege olu susuli la, ni ɲɔ susu daminɛna, ka to ka dɔɔnin k'a kun, a bɛ to k'o susu. Minɛnɔgɔ ko ma daminɛ, ka fu fara ka dɔɔnin d'a ma, a b'i dɛmɛ ka minɛnɔgɔ ko. A bɛ to o la, a bɛ se olu bɛɛ la dɔɔnin dɔɔnin. Ɔ n'a lamɔna ten, a bɛ wuli ni tobili baara de ye. O muso dakun ye tobili de ye. O muso o muso, n'i taara cɛla nɔ, i ma se ka tobili kɛ ka dukɔnɔmaw ni lafiya, aa, caman b'i jɛ dɛ, i ka musoya ma dafa. Ɔ musomannin tun bɛ dege olu la fɔlɔ lamɔcogo kɔnɔ. Ni ɲɛnajɛw sera, musomanninw, kabini a m'a fɔ a bɛ bɔ, ba b'a wele k'a sigi: "I bɔtɔ filɛ, i k'i hakili sigi dɛ, kana taa don manamana kɔrɔ, i hakili sigi. Don dɔ bɛ na, o ka gɛlɛn, i hakili sigi." Ɔ o tun ye denmisɛnninw mara, musomanninw maracogo ye fɔlɔ. Ɔ an dun denmisɛnninw tun b'o mɛn fɔlɔ dɛ. Ɲɛ minnu tun bɛ den lamɔ, danbere tun bɛ den lamɔ. N'a bɛ min kɛ n'o man ɲi, n'i kumana, i malomaɲumanw bɛ kɛnɛ kan, i b'i ɲɛ kɔma ye. N'i y'i ɲɛ kɔma ye, a b'a dɔn k'o man ɲi, a b'o dabila. O tun ye fɔlɔ den lamɔcogo ye. Ɔ sisan taw kɔni, a n tɛ se ka sin ka fɛn fɔ kosɛbɛ dɛ. Bari ni e y'i ɲɛ kɔmi sisan den ye, a b'a fɔ k'e b'i ɲɛ minnu bɔ ne la, o m'e la. Ne de y'a mɛn kɛ, ne b'i ɲɛ minnu bɔ ne la, a kɛ kun ya fɛn ɲɛ bilen wa. Ɔ o bɛ cogo min na, denw dɔɔnin bɛ u cɛ dɛ, awɔ. Ne ba, ko kununko mamusow ni mɔdenw cɛla, denmuso kunda, o fana sen tɛ lamɔ la wa? Mɔmuso sen bɛ lamɔ na, bari mɔmuso ni bi tɛ, denmusomaninw kuma fɛn o fɛn mana fara sin na, a bɛ bila mɔmuso de sen kɔrɔ, a bɛ si mɔmuso de fɛ. Su fɛ, ni min wulila k'a bɛ sugunɛ kɛ, e de bɛ wuli ka o bila sugunɛ kɛyɔrɔ. Ayiwa, min bɛ min na, dugu mana jɛ, e de b'a fɔ a masaw ye: "Nin bɛ kari la, a ye nin furakɛ, nin bɛ kari la." Mɔmuso tun ye gardien de ye o du kɔnɔ. Ɔ nka an bɛ bi min nɔ, mɔdenw tulo tɛ mɔmusow ta rɔ bilen dɛ, o dabila. Mɛn u tulo b'u faw n'u baw ta de rɔ, u tulo tɛ mɔmusow ta rɔ bilen dɛ. O tuma na a ko ma nɔgɔ hali sisan. Awɔ. Ɔ ni an y'a ta k'a lajɛ, denmusonin ka mara kɔnɔna na yann'a ka furu, barisa a fɔra an ye ko kunun ko denmusonin tun bɛ kalifa. O tun bɛ kalifa cogo di? Denmusonin tun bɛ kalifa sisan ni cɛmisɛnninw bɛ yan sisan. Ayiwa, u nana ɲɛnajɛw daminɛ. Yarɔ, denmisɛn ɲɛnajɛw tun bɛ yen, an tun bɛ kotɛba ɲɛnajɛw ma se, tɔn tɔn bɛ yen, a bɛ fɔ k'i ka tɔncɛnin ye min ye. Cɛmisɛnninw bɛ na, musomaninw bɛ na, an mana baro sigi. O y'a sɔrɔ kɔɔrikɛ bɛ yen, an tun bɛ kɔɔri kɛ. N'o kɔɔrikɛ nana daminɛ, an b'a fɔ, u b'a fɔ an ma k'an ka musɔrɔ fili cɛmisɛnninw kan. Ɔ an bɛ musɔrɔ, bɛɛ bɛ musɔrɔ fili i dɔgɔma kan. O ma fili o kan, o ye e ka tɔncɛ ye. Ayiwa, ɲɛnajɛw ma daminɛ, ayiwa, o ba ani e ta ba, olu de bɛ jɛ ka aw mara k'a jira a la. Ayiwa, a dira a ka tulon kɛ ɲɔgɔn fɛ. Ayiwa, a kana to ko ka tɛmɛ a cɛ, a ka ɲɔgɔn baro, nka ko kana tɛmɛ a cɛ. A ye ɲɔgɔn mara. Ni fura ci don ma se, e b'o tɔgɔ duman sɔrɔ. Ni fura ci don ma se, nin fana yɛrɛ b'o tɔgɔ duman sɔrɔ. A kana to ko ka tɛmɛ a cɛ. O kankari bɛ d'u ye. An bɛ tulon kɛ ɲɔgɔn fɛ. Ni tɔnko sera, tobiliw mana se, musomannin somɔgɔw, o bɛ dumuni fɛnkɛw tobi, a bɛ taa di cɛmannin somɔgɔw ma. Ɔ o kun ye musomanninw mɔ cogo ye fɔlɔ. Awɔ. Sisan ne ba, an b'a mɛn bamanan ko fura. Fura in de ye fɛn sugu jumɛn ye? Fura in bɛ i komi kɔɲɔ, an b'a kɔɲɔ min na yan, fura in de ye n'o bɛɛ ye kelen ye. Fura ni kɔɲɔ bɛɛ de ye kelen ye, a bɛɛ ye fɛn sugu kelen ye, u tɔgɔw de y'u bɔ ɲɔgɔn na. Fura tɔgɔ, ayiwa, i komi ale, i mana fura ci ɲinan, i bɛ taa samiya k'i cɛla lɔ, ni fo bɔra, u bɛ n'i bila. N'u nan'i bila, i bɛ tilema kɛ so ka minɛn ɲini. N'i ya minɛn ɲini, samiya donda mana se, u bɛ t'i bila. O ye fura ta ye. Ɔ kɔɲɔ, i n'i ka minɛn bɛɛ bɛ sin ka taa ɲɔgɔn fɛ, ka sin ka taa i bila. Tile 15 ma se dafa, i bɛ n'o k'i faso kɔnɔ, ka sɔrɔ ka taa ni minɛn tɔ ye. Ɔ o y'a u bɔ ɲɔgɔn na ko a bɛɛ lajɛlen ye kelen ye. Awɔ. Sisan n'o o fura in bɛ dabɔ bamanan, awɔ, a bɛ kɛ maa kelen de ye wa a bɛ kɛ kulukulu de ye? Fura bɛ kɛ kulukulu de ye. Minnu ye filansɛrɛmaw ye, minnu bangena san kelen, olu ka kɔɲɔ fura bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ. Ɔ min ka kɔrɔ min ye, min ka kɔrɔ min ye, min ka kɔrɔ o bɛɛ ye, o bɛ bila ɲɛfɛ. Ni numu bɛ yen, numuden fɔlɔ bɛ bila ɲɛfɛ, hali n'o ye denmisɛnnin ye, o fɔlɔ bɛ bila ɲɛfɛ, ka sɔrɔ ka kɔrɔ da o kan, bamananden kɔrɔ da o kan. Ɔ ka sɔrɔ k'a tɔ da ɲɔgɔn kan, min bangena min ɲɛ, min bangena min ɲɛ, u bɛ tugu ɲɔgɔn kɔ ka taa. Sisan numuden bila kun ɲɛfɛ? Numuden bilakun ye ɲɛfɛ. Numu de ye ɲɛden fɔlɔ ye, o numu de ye kobilen nɔminaba ye. A gɛlɛma fɛn o fɛ, numu fɔlɔ de bɛ tɛmɛ a fɛ. Awɔ, o de la bamananna foyi ma kɛ gansan. Ala yɛrɛ ma foyi da gansan, a ya fɛn bɛɛ n'a kɔrɔ da. Awɔ. Sisan furako in bɛ sen na hali sisan wa a ko dabilala de? A ma dabila dɛ, fura bɛ bamanan hali bi. Fura bɛ bamanan hali bi. Awɔ. Ɔ sisan nɔ, cɛmisɛn ni npogotigiw, min mana kalifa min na, ɔ ni o ka fura cidon sera sisan, somaw de bɛ ɲɔgɔn kunnawolo ni sumanw ye. O b'a sɔrɔ kangari min dara denmisɛnw ye, u y'o mɛn, olu tɛmɛna o sira fɛ. O tɛ yen bi ya? A bɛ yen halisa, a bɛ burusi kɔnɔ halisa, a bɛ yen, a bɛ yen halisa, o bɛ yen. Ɔ e yɛrɛ fɛ, a bɛ se ka kɛ duguba kɔnɔ? A bɛ se ka kɛ duguba kɔnɔ, a kelen kelennin bɛɛ yan hali bi. Alihamudulila, n bɔra kɔnɔ dɔ la, a ma mɛn, o kibaru nana fɔ n ye ko alihamudulila, ko n ka kɔɲɔmuso y'a u jigi fa. Ayiwa, a nɔrɔlen tun bɛ min na, cɛ yɛrɛ ye fini tigɛ ka taa di o ma, ka complet tigɛ ka taa di ma, k'a ni ce, k'a y'a muso mara. Ɔ y'a dɔn, o bɛ o kɛra Bamakɔ yan, a ma mɛn kosɛbɛ. Ɔ o la n b'a fɔ n ko hali bi a ma dabila hɔrɔnw bolo, a ma dabila yɛrɛdɔnnaw bolo, a ma dabila. Ɔ sisan ne ba, denmisɛnw, denmusow ka taabolo, e yɛrɛ fɛ, mun de y'a yɛlɛma? Ayiwa, a yɛlɛmali o ma kɛ, ayiwa, diɲɛ yɛrɛ yɛlɛmali ye sa. Ɔ an taara minnu nɔfɛ, olu an k'an bɛ tɛmɛ olu la. Ɔ an ma k'u rɔ, an ma se ka tɛmɛ u la. Ayiwa, tubabu tubabuw sa kɛ. Ɔ an tugura olu la, k'an olu gɛn, k'an bɛ tɛmɛ olu la, an ma se ka tɛmɛ. Ɔ an ma k'u rɔ janko an ka tɛmɛ. Ɔ an ma segin, k'an bɛ segin, an ma se ka segin bilen. Ɔ musomanninw kɛ mɛn ten, u tulo tɛ ba ta rɔ bilen, u tulo tɛ fa ta rɔ bilen. Ɔ kuma tɛ mɔkɛ ni mɔmuso ma. Min ka di min ye, o b'o kɛ. Ni mɔmuso min kumana ko nin ka kuma ka ca kojugu, a darako ka ca, ka n'i bila a fɛ. Ɔ ne e yɛrɛ la, maa b'a fɔ a tɔɲɔgɔn ma ko e ka n'i bila kari fɛ, a ka kuma ka ca. Ɔ o dɔ bɛ jate bilen ya? N'i yɛrɛ ta ma jate, wali ta b'i jate cogo di? Ɔ o kɔ ɛɛ. An bɛ don min na i ko bi, ne yɛrɛ ta sigilen ye n kɔrɔ nin ye. Aa, alihamudulila dɛ, n bɛ Ala tanu ka kira tanu. Kab'a wolola a ma n sɔsɔ. Ni ko ka da yɔrɔ min, a bɛ da yen. Ni ko ka min kɛ, a b'a kɛ. A ba bɛ yan, n'o y'a banicinin ye, n'o ko a ka da yɔrɔ min, a bɛ da yen. N'a ka min ka min kɛ, a b'o kɛ. Ɔ, a t'o bonya de bolo bi yan, a b'o sutura de bolo bi. Alihamudulilayi, a n'a cɛ, u bɛ sutura la o bolo. Awɔ. Ala ka si jan d'an ma. Amina, amina. Sutura jidi. Amina, amina. Ne ba, sa n'a fɔra k'e ka kangari da denmisɛnninw ye, ladilikan jumɛn b'e fɛ k'a fɔ anw bi denmusow ɲɛna? Kangaridakan min bɛ ne fɛ, ma i ma ɲɛbɔ walifɛn fɛ cogo o cogo, a t'a k'i ta ye dɛ. N'i y'a sɛgɛn k'a don, n'i ma bɔ a bɔ kuma, a tigi b'a fɔ ko n'i ma bɔ a na ɲɔgɔn dɛ. Ɔ, o tuma na, ne bɛ min ɲini denmisɛnninw fɛ, u ka man ka segin an kɔ dɔɔnin. Fini don taw ko tɛ. Maa bɛ fini don k'a sɔrɔ i ma jugo ta. An ka jugo ani u ka jugo kelen tɛ. Olu ka jugo, ayiwa, u fɛ a ka ɲi, mais a n'an ta tɛ taa, a n'an ta tɛ taa. An ta ye an ka malo ɲɔgɔn ma. Ɛ, tubabuden ma kɛ cogo o cogo, n'a ye san 20 dafa, cɛman n ko b'a yɛrɛ ta, masaw b'a labila, u ti to ɲɔgɔn kan. N ko bɛɛ bɛ t'u ta yɔrɔ la. O jɛ ka danga bɛ jɛ sɔrɔ, fa ka danga ti den sɔrɔ, den ka danga ti fa sɔrɔ. Nka an fɛ farafinna yan, an de b'an an baw sen kɔrɔ, an b'an faw sen kɔrɔ, an de bɛ ɲɔgɔn ŋɛɲɛ ku ka ɲɔgɔn nɔgɔ ku. Ayiwa, an bɛ ɲɔgɔn tɛnɛ dun, an bɛ ɲɔgɔn fɛn bɛɛ dun. Ayi, ni an ko an b'an bila olu fɛ, an kɛcogo tɛ kɛ kelen ye dɛ. Danga b'an fɛ yan kɛ, danga tɛ tubabu fɛ dɛ. Olu b'u ta kɛcogo dɔn. Kabi den ma ko dɔn kaban, a la daga, fa, daga bɔra fa da la, daga bɔra ba da la, fɔ ni min yɛrɛ kɛra hɔrɔn ye, n'u ya ɲɔgɔn sira bɔ. Ɔ, o bɛ cogo min na, n'an k'an b'an bila olu fɛ, a ma nɔgɔn dɛ. Ɔ, an k'an miiri an jujɔ la, masaw ta kɛra cogo min na, an k'an miiri o la ka segin an kɔ dɔɔnin. N'o kɛra, o bɛ diya ne ye. Ne ba, folikan laban jumɛn b'i bolo Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, a fɔ i kanubagaw ye? Foli laban min bɛ ne bolo Mali kɔ kan, Mali ɲɛ kɔfɛ, ka di ne lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen ma, ne bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ barika da, ka bɛɛ ɲini ka don faso in kɔnɔ, ka n jigi sɛmɛ Ala la, ka n jigi sɛmɛ kira la, ka n denninw. Aa, Sumayila ko baga ne Mariyamu si ɲa dɛ. Sumayila ko baga ne suna ɲɛ minɛ na dɛ. K'a ɲini Sumayila maa ye bolo o bolo kɔnɔ, k'a ɲini Ala ka olu Ala kama, o tigiw k'a kɛ kira kama, olu tigiw k'a k'u faw n'u baw kama, u k'a k'u bɔkolo kosɔn, u ka Sumayila bila ka na muso ni denninw kɔrɔ. Ko ne den, aa, ne den, ne den a kɔnɔ ganna dɛ, ne den lafili la. Sumayila muso, o ye ne balimakɛ den de ye. Aa, Sumayila, Sumayila ko bɛ ne si ɲa dɛ. N'o sera ka na, o ma na don o don, o na diya ne rɔ dɛ. A bɛ minnu bolo, n y'an kalifa Ala ma, k'an kalifa kira ma, k'an kalifa u ma, u ka den bila ka na, ka na muso ni denninw kɔrɔ. N'o kɛra, o bɛ diya an bɛɛ lajɛlen ye. Ka dugawu kɛ jamana ye, Ala ka jamana bɛɛ kelen ma, Ala ka jamana funu fɔ ɲɔgɔn kɔ, Ala ka danaya don jamana kɔnɔ, Ala ka sutura don jamana kɔnɔ, Ala ka bɛɛ don jamana kɔnɔ, ka jamana in laban ka ɲa, ka jamana in laban ɲa, ka segin k'a laban ɲa, ka jamana denw bɛɛ hakɛto bɔ ka sɔli Ala Mahamadu. Ne ba, yani an k'an kɔ don ɲɔgɔn na, i ka dɔnkili dɔ bɛ yen nɔ. Awɔ. Dɔnkili ka d'an ye kojugu. Awɔ. Dɔnkili a bɛ maa hakili labaara. Awɔ. N'i y'i sigi ka dɔnkili lamɛn, i n'a dɔn ko kununko, awɔ, ko cɛbakɔrɔ tun bɛ yen. Awɔ. Kununko, kɛlɛkɛcɛw tun bɛ yen. Awɔ. Kununko, kobilen caman tɛmɛna. Awɔ. N'o y'i ka basabugu dɔnkili ye. Awɔ. Ne tun bɛ fɛ i ka dɔɔnin da an ye o la, an k'o kɛ ka jamukan kuncɛ. Ayiwa, Basabugu ko in kɔni, a kuma de cayara dɔɔnin. Jeliba dɔ de ye Basabugu ko kuma caya. O kɔ, Basabugu ko kuma caman kun t'a rɔ, bari ne y'a sɔrɔ cogo min na, n ɲininka na, n y'a fɔ ten. Nka ale y'a da ka laban k'a fɔ ko ne y'a fɔ a ye k'a dɔn yɔrɔ fɔ ko ne y'o fɔ. Aa, ne dun ma o fɔ. O kɛlen, ayiwa, n sina k'a dɔnkili dabila. Ɔ, n kun ti a da bilen. Ɔ, nka ne ko n k'a da. Ayiwa, an n'a kuntigɛ ten. Ne y'o ye de, musolu yo, ne y'o ye de, ne y'o ye de, Basabugu musolu yo, ne y'o ye de, wi musolu yo. Ne y'o ye de, musolu yo, ne y'o ye de. Wi musolu yo. Ne y'o ye de, Basabugu musolu yo, ne y'o ye de, wi musolu yo. Jama yo, mi dubabu kɛ baro dala cɛlu ye. Cɛbalu, Ala k'aw kisi furu muso saya mɔ. Furu muso saya de bɛna cɛba kɛ fadenkɛ sago ye. Cɛbalu, Ala k'aw kisi wolodennin saya mɔ. Woloden sa joona de bɛna cɛba kɔrɔsi kunu jɛnɔ. Ala balima jalen, Ala k'aw kisi labanko juguya mɔ. Labanko juguya de filɛ bukuri ɲɛrɔ saya ye. Labanko juguya de filɛ laban ka kɛ bana jugu ye. Labanko juguya de filɛ cɛba ka sani sudon mama ye. Ne y'o ye de, wi musolu yo. Ne y'o ye de, musolu yo, ne y'o ye de. Wi musolu yo. Ne y'o ye de, Basabugu musolu yo, ne y'o ye de. Wi musolu yo. Ayiwa, an filɛbagaw, n'an dumani tɛ mɛn daga la dɔɔni dɔɔni, ale tɛ tɔtɔ ku la. Ni an ye an ka jamukan kuncɛyɔrɔ la, an kun nana an ka musokɔrɔba min bara n'an n'a jɛra ka baro kɛ bi, o de ye Bamariam Bagayogo ye. Bamariam Bagayogo, Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, a dogolen tɛ maa si la. Ma deli k'a tɔgɔ mɛn, ma deli k'a ye, o ka bɛn cɛ ma mɛn, ma deli k'a tɔgɔ mɛn, o ye kuma wɛrɛ de ye da. O kuma na, bi baro kɔfilɛ kɛnɛ kɔnɔ, aw garisɛgɛ kɛra nin de ye. Ni masa in m'an ka jɔnya jɔ an na, don n'a nataw la, an ni Bamariam bɛna jɛ ka baro wɛrɛ kɛ min ni nin fɛnɛ tɛ kelen ye. Aw k'an bɛn diɲɛ wagati dɔ.